Kunnafoni TV kanubagaw cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ka ladɔnniya k'a fɔ aw ɲɛna ko ni aw sɔgɔlen aw ka téléso Mali la ni ale de ye Mali Kunnafoni TV ayiwa dɛ a dabɔra manjugu fa dabɔra kokura ye ni ye musoya jamukan wuli a deli ko la an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ thème kura de ta ka di aw ma yaasa aw bɛ se ka fɛn caman faamu musoya kɔnɔna la fɛn min fɛnɛ don an tɛ ɲinɛ foyi kɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun an da bɛ se ko kura de ma bi fɛnɛ an da bɛna se min ma ale fɛnɛ ye fɛnba de ye ni fɛnba don cogoya min na mɔgɔba de bɛ ka na ka n'a kɛ seko ni dɔnko tigila mɔgɔba dɔ don a mɔgɔ min don ale jɔyɔrɔ bɛ musoya kɔnɔ kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de donc mɔgɔ ka ɲi yɛrɛ de da kɔnɔ n bɛ kuma tɛngɔ a yɛrɛ la pour que a bɛ se ka fɔ aw ɲɛna cogoya min na mɔgɔ min b'a bolo mais ni aw yɛrɛ y'a ye aw bɛna dɔn mɔgɔ min don ma jolie ça va? Oui, ça va bien. Quand tu es alhamdulillah. Ok. Sani an ka taa ɲɛfɛ folikan jumɛn b'i bolo ka lase an lajɛbagaw ma? An b'a fɔ ko awuzu billahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An b'a fɔ Allahumma salli ala sayidina Muhammadi al-Fatih ilma ukulika wal katim ilma sabaka nasil akibil aki wal adi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aka kadrihi wa miqdari al-azim. An bɛ Ala fo k'a barikada. Ka soli kɛ a ka ciden sanuma kan n'o ye kira Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam. An bɛ sitanɛ dangalen an b'o gɛn ka bɔ an ka baro kɔnɔna la yan'an ka don baro la. An bɛ aw ka téléso mɔgɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Foli belebeleba ye Aisha yɛrɛ ta ye. Ok, ne ye Konate Rukiya ye. D'accord. Ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Sirakɔrɔ ma. Ok. Ne ka baara bɛnnen don musoya furaw feereli ma. Ok. En même temps n bɛ baara caman kɛ a kɔnɔna la. Mais n ka base yɛrɛ ye musoya furaw de. Ani médicament traditionnel. Voilà. O faamuna yɔrɔ sisan kɔni a y'a dɔn ni mɔgɔ min ɲɔgɔn bolo bi Kia Univers o de tɛ ya TikTok Kia Univers d'accord présentation faamuna an bɛɛ b'a dɔn sisan nɔ mɔgɔ min don donc sani an ka don baro kɔnɔna la a ka kan Kia ka ɲɛfɔ an ɲɛna fɔlɔ mun de ye musoya ye d'après Kia mun de ye musoya ye. Ɲininkali diyara n ye Aisha. Musoya kuma a kɔnɔ ka dun komi a kɔnɔ ma dun. Musoya filɛ nin ye ko gɛlɛman tɛ. Musoya yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye? Muso yɛrɛ o kɔrɔ ye muɲu ye. Muɲu so. Donc muɲu so o ye muso ye. Donc n'a fɔra ko musoya ça veut dire que jɛya sanuya fɔlɔ. Ça veut dire muɲu, ça veut dire sabali. OK. O bɛɛ bɛ musoya kɔnɔna la. Musoya kɔnɔna c'est vaste. A ka nɔgɔn comme a ka gɛlɛn. Mɔgɔ minnu bɛ yen u b'a fɔ ko n ye muso ye. Pour que i ka kɛ muso ye a k'a sɔrɔ fɔlɔ sanuya b'i bolo. A ka sɔrɔ fɔlɔ ladamu b'i bolo. A ka sɔrɔ fɔlɔ bonya b'i bolo. A bɛ f'o ma ko musoya. C'est ça. Voilà. Aya banna sa o. Ne t'a kuma fɛ. I t'a kuma fɛ wallahi. Ne t'a dabilalen fɛ. Wa a bɛ nin de fɔ n'i donna ka TikTok kɔnɔ ne t'a kuma fɛ. D'accord vraiment o explication diyara n ye. Parce que a bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ. I y'a global yɛrɛ de di tantôt. D'accord sisan o tɛmɛnen ka bɔ yen. D'accord. An da bɛna se an ka thème yɛrɛ ma. Musoya gundo. OK. An ye bi thème ta ka kɛ o de. Sani an ka don musoya gundo kɔnɔ k'a walawala fɔlɔ mun yɛrɛ de ye musoya gundo ye. OK. Musoya gundo. Ni kuma in ye kumaba de. Musoya gundo en français an b'a fɔ secret de femme. Oui. Musoya gundo ni musoya décrit n'o définition fɔ sisan. Donc n'a fɔra gundo o kɔrɔ de ye secret minnu bɛ musoya kɔnɔna la ko dogolen minnu bɛ musoya kɔnɔna la a bɛ f'olu de ma musoya gundo. An masaw tɛmɛtɛmɛlenw musoya tun b'olu bolo u bolo fila la fɔ tun tɛ dɛ olu ta gundo ko dogolenw de tun b'olu bolo. Donc o ko dogolenw tun bɛ baara kɛ n'olu de ye muso mana kɛ cogo cogo ni gundo t'i bolo i ka musoya ma dafa. Voilà musoya gundo ye secret minnu b'an bolo an ka ko dogolenw an kan ka ko minnu kɛ ka cɛ la impressionner an kan ka ko minnu kɛ k'an ka furu dilan olu de ye musoya gundo ye secret de femme o yɛrɛ de ye musoya gundo ye. Voilà. Jati. Ala ka barika don na parce que n'i ko bi ko musoya gundo ka ban dɔrɔn a bɛ kɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko wallahi boîtini minnu bɛ feere yan fɛ dɛ an bɛ fɛn a kɛtɔ bɛ kuma in kan dɛ fɛn misɛnnin minnu bɛ feere a bɛ mɔgɔ kɔnɔ k'o dɔrɔn de ye musoya gundo ye ka sɔrɔ a ka jan n'o ye a mɛnna d'accord sisan kɔni aw y'a faamu musoya gundo Kia filɛ nin k'a walawala aw ye
ne mi fo sisan no fene b'a la de mais o dɔrɔn tɛ fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ k'i a filɛ ne ka mi fɔ fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ a bɛna mi fɛnɛ fɔ aw ka émission si ale sabali d'accord Kia o tɛmɛnen ka bɔ yen vraiment jaabi in diyara ne yɛrɛ kojugu sisan Kia ye a da sɔrɔ a ka baara la présentation kɔnɔna la dɔɔni mais sisan a ka di n ye i ka fɔ an ɲɛna i k'i da tu i ka baara la ka expliquer an ɲɛna dɔɔni quoi. D'accord. Bon Aïcha ni ɲininkali diyara ne ye ne filɛ baara mun na nin ne bɛ nin baara in na ɲina y'a san 15 ye. Ouf. Awɔ ni gɔngɔrɔ de ye nin baara in na ni y'a daminɛ depuis n ka dɔgɔ depuis wagati min na Viber bɛ na n'u bɛ groupe n'u sigi ko secret de femme musoya gundo fɔlɔfɔlɔ min sigira Bamako ne de tun b'a ɲɛma. Ah ok. Ni n ka denmisɛnniya n tun bɛ masaw bilasira a kɔnɔna la ni wagati na mɔgɔ minnu bɛ n suit ni n ka mɔgɔkɔrɔw bɛ minnu bɛ k'a suit i bɛ taa sɔrɔ u b'a ye u b'a seriya musoya gundo fɔlɔfɔlɔ min sigira Viber sanfɛ ne tun bɛ wele de ko lasiraba. Awɔ ka d'a kan n tun bɛ na ni n ka secrets ye n tun bɛ na ni astuces ye ani fura mondial ne ka fura tun bɛ taga Guinée équatoriale Guinée fɛn fɛn bɛ yen a bɛ taga yen nɔ n ka fura tun bɛ taga u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Libéria clients tun bɛ n bolo diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ Mauritanie Algérie Tunisie diɲɛ fan bɛɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ de tun bɛ groupe in sanfɛla la groupe in tun ye musoya groupe de donc pour que i k'a fɔ k'i b'i da don i ka baara la fɔlɔ i b'a fɔ i y'a daminɛ tuma min na donc nin baara in ne b'a la a mɛnna ɲinan sisan tɛ donc foyi t'a kɔnɔna la ko n tɛ mun dɔn ne ka baara ye musoya furaw de feereli ye n bɛ musoya furaw ta minnu kan ka bayɛlɛma n b'olu bayɛlɛma n bɛ dɔw yɛlɛma k'o kɛ mugu ye n bɛ dɔw yɛlɛma k'o kɛ ji ye donc n bɛ wusulanw dilan n bɛ safinɛjiw dilan gel intime n yɛrɛ bɛ n ka gel intime dilan n yɛrɛ safinɛji ne b'a dilan n y'a formation kɛ k'a ban fo n bɛ mɔgɔw kala la yɔrɔ safinɛ o kuma tɛ mɔgɔw bɛ n bolo à chaque fois u b'a fɔ k'u bɛna fura angoro ta fura angoro tali o t'i kɛlen fura baarakɛla ye i b'a ɲɛɲini de k'a dɔn n'u nana ne b'a fɔ yanni ka angoro ta i bɛ na ne b'i kala la ni y'i kala la i yɛrɛ bɛ taa i bɛ t'i ka bayɛlɛmali kɛ k'i b'a ta kɛ cogo min na i fana b'i ta kɛ ten cogoya la voilà donc ne ka baara base yɛrɛ o de ye ne ka baara bɛɛ ye musoya fɛnw de ye. D'accord. J'espère que a bɛ faamuya. I y'a faamuya kojugu. Minnu b'a angoro ta ni vraiment i bɛ ka kɛ cogoya min na o de y'a ɲɛ parce que e bɛna angoro ta ka taa feere i bɛ ka fɛn ni feere i yɛrɛ tɛ fɛn min dɔn fɔlɔ voilà parce que n'a ma ɲɛ i bɛ fɛn di mɔgɔ ma a ka sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn a source b'i bolo. C'est ça. I y'a faamuya kojugu. Ne t'a kuma fɛ. D'accord Kia o faamuna. TikTok sanfɛ an ka suivi kɔnɔna la an ye k'a fɔ ko Kia bɛ mɔgɔw bilasira fɛnɛ. Awɔ. Téléphone yɛrɛ tɛ kɔtigɛ parce que n'i ye Kia yɛrɛ wele i yɛrɛ bɛ o yɔrɔ faamu kosɛbɛ donc Kia bɛ wele togoya min na cɛ kunda wa muso kunda jɔn de bɛ groupe jumɛn de bɛ e wele tigitigi tan. A fila bɛɛ bɛ ne wele mais an bɛ se k'a fɔ à 100% à 80% ye muso kunda ye. Muso kunda. Voilà. Mais problème jumɛn de bɛ yen bi min kɛlen don ka n tɛ n yɛrɛ wala an musow degun kosɛbɛ ko Kia bɛ wele a la à tout moment malgré que i bɛ wele a la siɲɛ kelen siɲɛ fila i bɛ ka a kuma fɔ a tɛ ban mais halisa i bɛ ka continuer ka wele a problème kelen na problème jumɛn o ye problème kelen jumɛn de min kɛlen don k'an musolakaw tɔɔrɔ bi ko Kia bɛ wele a la kosɛbɛ a kun ka di ne ye Kia k'a da don o la ka tila ka caman fɔ o kan émission lajɛlen kɔfɛ pour que an musow bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔ. N'Ala sɔnna ma Ala ka faamuyali ko ɲuman Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Bon Aïcha ni ɲininkali in diyara ne ye kosɛbɛ parce que ne bɛ ɲininka nin na kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ ɲininka mun yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ musow fan fɛ a tila bɛɛ ye muso furulenw de jeune fille ta ka dɔgɔ a la awɔ olu ta ka dɔgɔ a la olu bɛ weleli kɛ fɛn minnu na olu ye furukow de i bɛ taa sɔrɔ cɛmisɛnnin dɔw y'u kulonkɛ u la u bɛ fɛ ka furu kɛ olu yɛrɛ bolo cɛw mana an nɛgɛ dɔrɔn muso filɛ muso hakili ka surun kojugu an hakili ka surun cɛw mana an nɛgɛ dɔrɔn ka bɔ ani sancɛ ka wari dɔ d'an ma dɔrɔn ou bien k'an nɛgɛ togo suguya dɔ la c'est fini n'u y'an sɔrɔ dɔrɔn c'est fini u bɛ taa de donc muso pour que cɛ k'i ta pour que cɛ k'i furu a k'a dɔn k'i ye mɔgɔ ye a mana nin ko proposer ye to i ka position kan toujours e ka to nɔ in kan bani nɔ in fɔli ka gɛlɛn dɛ mais nɔ in de ye baara ye a fɔ ko non o ye ladamu ye awɔ donc o ye musomisɛnninw ta ye fitinin denmisɛnnin minnu bɛ yen musomisɛnninw kɔkɔ se ayi la de awɔ ayi n tɛ awɔ a ma gɛlɛn yɛrɛ kuma gɛlɛma yɛrɛ tɛ a fɔ dɔrɔn tɛ a banna i b'i yɛrɛ ka musoya i b'a don da la i yɛrɛ bakun i ka dignité i b'a don da la c'est comme ça donc cɛw b'u kulonkɛ o la en même temps u bɛ tila ka wulili kɛ tan Kia ne b'i deli ɲa ma i ka souci dɔ diya n bɛ se ka nin tigi minɛ cogo n bɛ se ka nin récupérer cogo min n delila ka nin kuma fɔ ka tɛmɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ récupérer i bɛ mɔgɔ minɛ mɔgɔ min bɛ yen barika bɛ e la ka tɛmɛ a kan awɔ ani mɔgɔ min bɛ yen a donni e gasi la
mɔgɔ min bɛ a y'i tɔɔrɔ a kɛ bɛ se ko bɛɛ la a bɛ fɔ ko a kɛ bɛ se barika la hali ni barika b'a tigi la a ye a kɛ mun k'e la a ka barika a bɛ bila n'i ye fura k'a la a b'a minɛ voilà donc ne bɛ tilen ko de f'u ɲɛna aw kana fura ta k'a b'a kɛ mɔgɔ la ka sɔrɔ a t'a dɔn aw de y'aw yɛrɛ di donc n'aw y'aw yɛrɛ di hali n'aw ye fura kɛ a tɛ bɛn voilà donc n b'o fɔ musomisɛnninw ye u k'u hakili t'o la ka nɔn fara u boloda la voilà i bɛ ko kɛ mɔgɔ mɔgɔ fɛ n'a b'i fɛ réellement furu ka d'a tigi réellement a tɛna bɔli proposer bɔli bɛ kɛ k'i dɔn mais ni a nana se ko wɛrɛw ma dilandaw nana bɔ a la ko wɛrɛw nana bɔ a la ma chérie i y'a k'i yɛrɛ de la parce que a b'a fɔ i ye nin facilité k'ale la cogo min na i y'o kɛ mɔgɔ wɛrɛw la ten tɔ donc a tɛ ɲa muso furulenw bɛ ne wele ka caya mun na Aïcha o de ye dilanko problème ye i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ɲininkali kɛ u bɛ question poser ne kunna Tanikia vraiment ne degunnen don bana dɔ bɛ ne la ne a bɛ hakɛto pour le thème ne ni cɛ mana kafoɲɔgɔnya kɛ ne tɛ plaisir foyi sɔrɔ ne tɛ désir foyi sɔrɔ sans te couper la parole baro n'a togo de don émission n'a togo de don an bɛ ka ɲɛfɔ ye togoya min na an tɛna a bɛɛ yɛrɛ fɛnɛ fɔ mais an bɛna dɔɔni de fɔ a la a kun ye pour que ne ni balimamuso bɛ se ka caman de faamu a la fɛn min fɛnɛ don an ka b'an dɔgɔninw de ma an n'an filanw an n'an baw tɛ donc vraiment hakɛto bɛ kuma in kɔnɔna la ka daminɛ baro daminɛ ka na se f'a laban na hakɛto b'a kan an bolo b'an kɔ aw ye ala kana kuma ba fɛnɛ don an da mais émission n'a taabolo don voilà k'i bɛ se ka tɛmɛ n'a ye ok u bɛ ɲininkali de kɛ o la ka caya bon moi je pense que mun b'a to muso tɛ sentiment sɔrɔ muso tɛ plaisir sɔrɔ ko saba de b'a lase muso ma a fɔlɔfɔlɔ o ye infection ni infection bɛ muso la désir dɔw bɛ yen plaisir dɔw bɛ yen i t'o sɔrɔ en tant que infection b'i la liquide dɔ de bɛ yen o kan ka bɔ muso la infection b'o liquide tigɛ de donc cɛ bɛ se ma sentiment tɛ yen et puis sécheresse b'i minɛ ji tɛ na donc a fɔlɔfɔlɔ ye infection ye a filanan i bɛ taa sɔrɔ o ye ni bange cayara an baw bɛ hakɛ to ni bange cayara muso ka musoya a bɛ élargir donc n'a élargira i bɛ taa sɔrɔ cɛ ka pénétration a bɛna a tɛ sentiment sɔrɔ a la a tɛ plaisir sɔrɔ a la donc i bɛ taa sɔrɔ muso dɔw de bɛ fura ɲini sisan u bɛ se ka sentiment sɔrɔ cogo min cɛ dɔw fana bɛ fura ɲini u bɛ se ka bonya cogoya min na walasa u bɛ se ka désir di u muso ma i y'a faamuya moi je pense que nin sugu mana k'i la i bɛ fura de ɲini mun bɛ se k'i seere i bɛ fura de ɲini ka toilette kɛ mun bɛ se ka a to vagin bɛ a tɔgɔ ye jumɛn rétréci voilà o furaw bɛ yen nɔ seerew bɛ yen nɔ a naturelw bɛ yen nɔ komi a dɔw wɛrɛ bɛ a pharmaceutiques fana bɛ yen nɔ donc ala ka a faamuyaliko ɲuman ala k'o d'an ma ok komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na n ye fɔlɔ fɔ n ye filanan fɔ donc sabanan o ye mun ye n ye fɔlɔ fɔ n ye filanan fɔ donc sabanan o ye ni kafoɲɔgɔnya bɛ tɛmɛ cɛ n'a a muso ni ɲɔgɔn cɛ cɛ kan ka temps de ta d'abord de connaître sa femme i kan ka temps de ta k'a dɔn n muso ye muso qualité suguya jumɛn ye pour que i ka se ka plaisir d'a ma pour que a bɛ se ka plaisir sɔrɔ muso dɔw bɛ il y a des femmes vaginales voilà il y a des femmes clitoriennes muso dɔw bɛ yen olu tɛ sentiment sɔrɔ fo cɛ ka pénétrer donc muso dɔw bɛ yen olu yɛrɛ tɛ sentiment yɛrɛ sɔrɔ en tant que cɛ ma maga o clitoris la a bɛ hakɛ to voilà donc n'i y'i ka muso ɲini k'a dɔn nin de y'ale ka position ye i tɛna pénétrer muso la en tant que i ma tulonkɛ i ma olu baara kɛ voilà donc n'i y'a dɔn vaginal de don donc i bɛ a lajɛ ko minnu bɛ yen mun bɛ se k'a kɛ a bɛ exciter cogo min na a bɛ sentiment sɔrɔ avant de passer à l'acte an ka sisan cɛ ninnu ils sont trop ne faw bɛ hakɛ to c'est pas bon u mana na dɔrɔn burum u bɛ tɛmɛ u mana na dɔrɔn burum u bɛ tɛmɛ mɔgɔ kan ka a ɲini k'a dɔn i muso ye mɔgɔ qualité jumɛn plaisir ça se partage quoi cɛ b'a sɔrɔ cogo min na muso b'a sɔrɔ ten cogoya de la donc an b'a di ɲɔgɔn ma de i b'i muso la plaisir d'a ma ale bɛ ka plaisir d'a ma cogo i b'o ɲɔgɔn de da ale ma donc nin fɛn saba de b'a to muso tɛ désir sɔrɔ dilan kan a ka ca ala fɛ ni infection t'e la e ma bange kɛ ka caya donc i b'i jija i bɛ papa lasigi aw bɛ communiquer i b'a ɲɛfɔ a ye papa a ka di ne ye ne ka plaisir sɔrɔ ne tɛ ka plaisir sɔrɔ n bɛ fɛ an ka ko dɔw sigi sen kan furu kɔnɔna la e cɛ de don a bɛ ɲɔgɔn kan de kudayi don ne tɛ ka plaisir sɔrɔ a la donc c'est comme zéro e tɛna a bɛna kɛ stress i la jusqu'à a bɛna kɛ bana i la a kuma ka ca donc a bɛ kuma a bɛ communiquer aw ni ɲɔgɔn cɛ pour que a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la cogo min na a bɛ bɛn a faamuyaliko ɲuman ala k'o d'a ma amina yarabi merci a faamu d'accord wow an y'a fɔ cogoya min na an bɛ dɔɔnin de fɔ a la k'a tɔ to hakili b'a tɔ faamu ni e fɛnɛ min ka faamuyali gɛlɛyara dɔɔnin n'ala sɔnna émission laban na k'i a b'a ka numéro bila n'ala sɔnna ayi o kɔni na e kelen ni kiya kelen a b'a bɛɛ f'i ye ne t'a kuma fɛ d'accord o faamuna kosɛbɛ yɛrɛ de d'accord sisan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen on va passer à la présentation des produits d'accord hali n'a kɛra produit damadɔni i b'olu yira an n'a k'olu expliquer n'ala sɔnna d'accord komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na Aïcha ne bɛ nin kiti ninnu n yɛrɛ de b'a dilan
d'accord n yɛrɛ de b'a dilan n'i ye ko o ko ɲɛɲini i bɛ nafa sɔrɔ a la voilà d'accord voilà n'i ye ko o ko ɲini i bɛ nafa sɔrɔ a la o fila minɛ ni fila nin ye kit infection de ye e bolo ta voilà kit infection kɔnɔna la nin kɔnɔna la fɛn saba de b'a kɔnɔ nin ye yiri naturel de nin y'an yɛrɛ ka farafin yiriw de voilà c'est naturel ale bɛ wuli ka min toilette bɛ kɛ n'a ye i b'i sigi a la ça détruit tous les infections extérieures voilà ni mun filɛ e bolo fɛn saba de b'a kɔnɔ jilama b'a kɔnɔ ovule b'a kɔnɔ poudre fɛnɛ b'a kɔnɔ ovule bɛ placer chaque soir a bɛ kɔnɔna infection ninnu a b'a bɛɛ kɛlɛ poudre a bɛ min a bɛ kɛ ji la a bɛ min ninnu ye ne yɛrɛ ka kiti bɔlen de ye ta ça détruit l'infection en une semaine seulement dɔw ka utilisation 2 jours seulement c'est fini i yɛrɛ de bɛ nin dilan n yɛrɛ de bɛ nin dilan voilà ne yɛrɛ de bɛ nin dilan ni mun filɛ nin ye kit fertilité de ale ye denko traitement de minnu bɛ yen ni nɔ ni denko problème b'u la ne yɛrɛ mun sigilen filɛ ne ye problème sɔrɔ denko la Aïcha n'i ma don ko da fɛ i tɛ se ka kuma a kan quoi voilà ne sɛgɛnna den nɔfɛ donc c'est pourquoi ni ne mɔgɔ ye denko traitement na hakili bɛ jigin n yɛrɛ la n bɛ misi dɔɔnin c'est pourquoi ne donna den traitement kɛli la ka d'a kan n bɛ astuces di mɔgɔw b'a kɛ en même temps u tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a kɛli la f'u bɛ se ne de ma ne k'a dilan n b'a dilan ka d'u ma u bɛ nɔ bɔ a la donc c'est pourquoi ni courage ta n yɛrɛ ye n ka kiti bɔ kit fertilité kisti bɛ mɔgɔ min kɔnɔ myome bɛ mɔgɔ min kɔnɔ endométriose règle irrégulier règle tɛ na normalement a bɛ na dɔrɔn a bɛ tigɛ ou bien n'a nana a bɛ fin ou bien a bɛ 2 jours kɛ dɔrɔn a bɛ tigɛ a b'a bɛɛ régulariser d'accord voilà ale kiti de ye nin donc babiw bɛ n bolo yan nɔ goyiw bɛ yen yirifaranin bɛ yen nin nɔ nin ye n ka wirimugu ye wirimugu dilannen pour les femmes pour augmenter la libido muso minnu bɛ fɛ u ka libido ka monter voilà a bɛ ji kɛ muso la sécheresse vaginale a b'o ban problème fɛn bɛ vagin kɔnɔna la a b'a bɛɛ nɔgɔya musoya ta fanfɛla la o ye ale ye n bɛ wusulanw dilan n bɛ parfumjiw dilan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye galamani ye olu ye Niger furaw de ye n bɛ commande kɛ Niger n yɛrɛ bɛ to ka taa mais ni ma se ka taa n bɛ commande kɛ a bɛ na ninnu ye cɛminɛ furaw de ye voilà a complet de don sinamuso feere b'a la gogoro b'a la mun bɛ kɛ tulu la ani mun bɛ kɛ parfum na o de ye nin ye place ta fan si o t'a la nin ye n ka parfumji ye nin ye n ka wusulan ye komi yɛrɛ ɲɛ b'a la voilà jikalani nin y'o ye donc nin ye filen complet mɔgɔ b'a fɔ ko filen donc k'i y'a ka filenin de filɛ nin bɛɛ donna fura feere la sisan Aïcha walahi kɛbaga cayara mun b'a ɲɛdɔn mun t'a ɲɛdɔn bɛɛ donna la sa u b'a fɔ mun ma ko filenin n'a fɔra ko filenin dɔrɔn o ye nin de filenin ye nin de a composant ye fɛn min taw dɔrɔn de fɛn placé ta fansi tɛ filenin kɔnɔ fɛn placé ta yɛrɛ ka na to k'a san filenin kɔnɔna la c'est très risqué awɔ c'est très risqué n'i tɛ fɛn o fɛn provenance dɔn il faut faire attention ne ta tɛ lagosili ye baara n'a taabolo parce que n b'a ɲɛdɔn donc filenin kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ musoya fɛn caman b'a kɔnɔ nin ye sɛworonin ye ale bɛ wuli ka min a dilannen de don nin ye babi ye ale kilisilen de don nin ye ji suruntu ye nin ye salatini ye voilà tout est naturel nin ye bonbon ye a bɛ mugan a n'a parfumji donc ale complet de ye nin ye n bɛ daraw dilan ka photo k'a kan photo personnalisé nin y'a dɔ ye tantɔ ni kɔɲɔmuso kan ka ko dɔ kɛ ou bien ni i bɛ fɛ ka surprise dɔ kɛ papa ye a bɛ nale ka bɔ voyage la i b'i ka daranin dilan k'i ka pentolu dilan k'i ka serviette dilan k'a ka verre a ka verre à boire i b'o fɛnɛ dilan ka café mi verre an bɛ photo k'o bɛɛ la voilà ne b'o bɛɛ kɛ ninnu ye seerew ye ani lakɛrɛ mɔgɔ caman b'olu dɔn voilà nin ye babi ye ale dilannen ka kɛ infusion ye a Lipton nama babi mugu de b'a kɔnɔ voilà i b'ale ta dɔrɔn k'a bila verre la ka jikalan k'a la ka min a ma se k'i k'a fɔ k'i b'a wuli ko k'a sɛnsɛn non i b'ale infuser dɔrɔn k'ale min voilà o y'o ye en même temps n bɛ business caman kɛ Aïcha n bɛ baara kɛ longrichi la i y'a faamu n bɛ longrichi produit feere nin ye longrichi produit de ye n bolo tantɔ tout est extraordinaire n'i y'a pâte dentifrice n tatɔ bɛ kelen to i yɛrɛ bolo i b'a utiliser n'Ala ni kira sɔn a ma an b'o fɔ ɲɔgɔn ye ne t'a kuma fɛ wa ne t'a dabilalen fɛ n'i y'a vitamine C ne t'a dabilalen fɛ n'i y'a vitamine C ale bɛ mugan sɔgɔmadaw dɔrɔn de fɛ a b'i fari bɔ ɲɔgɔn na k'i ka journée ɲa nin ye thé de c'est pour les hommes ça augmente la libido voilà nin ye n ka babi mugu ye a yɛrɛ ɲɛ b'a la tout est naturel n yɛrɛ de bɛ taa nin mugu bɔ babi mugu dɔrɔn tɛ dɛ ni n ko babi mugu i bɛ taa sɔrɔ c'est vaste babi mugu kɔnɔ ne ka fɛn caman b'a la n bɛ se ka secret kelen f'a la mɔgɔw bɛ se k'o ta o tɛ problème ye furafeerelaw k'o ta u k'o fara u bolo da la nɔrɔnanba nɔrɔnanba bɛ ne ka babi la o kelen t'a la fɛn 4 de bɛ ne ka babi la mais nɔrɔnanba kɛ kun ye ala mun ye ka muso ja nɔrɔnanba kɛ kun ye ala mun ye a yɛrɛ kɔrɔ nɔrɔnanba a b'a to i cɛ bɛ nɔrɔ i la a tɛ se ka fara i la u tɛ kelen ye o jiw tɛ kelen ye voilà ne t'a kuma fɛ wa n t'a dabila nin fɛ savon chance fɛnɛ bɛ yen nɔ nin ye savon ye
yɛrɛ ɲɛ b'a la savon chance a dabɔlen tɛ ko ka mɔgɔ jɛ non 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 ne ka savon dabɔlen don savon chance de kama a kɔni b'i fari bɔ ɲɔgɔn na mais k'a fɔ k'a b'i jɛ a dabɔlen t'o kama siri bɛ mɔgɔ minnu kan mɔgɔ minnu degunnen don u bɛ feere kɛ ça donne pas u bɛ baaraw la ça ne donne pas donc nasi b'a la fɛn wɛrɛw de b'a la savon chance de don i bɛ ko a la dɔrɔn de pour que i bɛ purifier cogoya min na ale dabɔlen don o de kama mais quand même safinɛ ɲɛnamaw de don voilà en gros nous ne ka produit ya ka ca caman bɛ magasin na mais n sera ka minnu doni voilà olu de ye ninnu ye d'accord voilà a faamuna ni faamuna kosɛbɛ yɛrɛ de wa ne bɛ se ka fɔ ni diyara ne ni lajɛbagaw ye parce que u ye fɛn caman mɛn u ye fɛn caman faamu u tun tɛ min dɔn d'accord i ka présentation nin kɔnɔna la sisan nɔ i da magara fɛn dɔw ma minnu ye cɛw ta ye an ka hinɛ cɛw la dɔɔni an k'u fara an ka baro kan o bɛ bɛn a bɛ bɛn d'accord mais an tɛna taa yɔrɔ jan côté infection parce que toujours de côté santé est-ce que infection cɛ ka infection fura ni muso ka infection fura ye kelen ya cɛ ka infection fura ni muso ka infection fura o tɛ kelen o tɛ se ka kɛ kelen parce que u bɛ a kɛ lamɛnbagaw bɛ a kɛ to kuma la wo bɛ muso la wo tɛ cɛ la voilà ni n ko wo bɛ muso la wo tɛ cɛ la wo tɔgɔw tɛ kelen ye voilà cɛ ka infection fura poudre mugu de b'an bolo voilà a poudre ne n'a ma na fila de don a bɛ sachet fila kɔnɔ i b'a fɔ tantogoya la ani farafin yiri a bɛ mun min voilà les deux poudres kelen dɔ in o b'a ka infection kɛlɛ a kɔnɔna la kelen dɔ in a b'o min pour que ka cɛya kolo gɛlɛya en même temps ka sperme caya voilà infection fura kiti cɛ ta fɛnɛ bɛ ten tɔ muso ta kiti ye nin cɛ fɛnɛ ta kiti b'a dama c'est pas la même chose voilà faamuna donc sisan Kia baara kɔnɔna la baara o baara gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la Kia ka nin baara in ne b'a dɔn gɛlɛya b'a kɔnɔ mais a t'a bali n b'i ɲininka parce que hali émission lajɛli kɔfɛ dɔw bɛ n'a fɔ est-ce que nafa bɛ nin na est-ce que nin ka ɲi a ka sigi télé ɲɛma ka nin bɛɛ fɔ mais ni ko bɛ ka évoluer an bɛ évoluer a nɔfɛ de a t'a bali kuma dɔ la an k'an sigi an ka yira mɔgɔw la mais halisa an bɛ hakɛto kɛ ɲini kuma kan Kia ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ nin baara in kɔnɔna la a daminɛ ni bi cɛ comme i yɛrɛ ko k'i mɛnna a la awɔ ne ye gɛlɛya caman sɔrɔ nin baara in kɔnɔna la a faamuyali a ma nɔgɔn i y'a fɔ cogo min na komi dɔw b'a faamu dɔw t'a faamu dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu b'a fɔ ko i bɛ manamanafɛnw de ta ko k'a feere mɔgɔw ma donc mɔgɔ minnu bɛ yen n'u m'a utiliser mɔgɔ dɔw bɛ ko naturel de ka di u yɛrɛ bolo ni fɛn ninnu ce ne sont pas naturel et pourtant tout est naturel ne ka baara in kɔnɔna la an bɛ yɔrɔ min na ko bi fɔlɔ n ma gɛlɛyaba sɔrɔ a kɔnɔna la mais sisan gɛlɛya degunni min bɛ n kan o de ye n ka clients bɛ tile u bɛ n wele Aïcha ni ye n wele sisan ni ni mɔgɔ bila contact la mɔgɔ min bɛ se ka explication d'i ma je pense que o ka ɲi mais ne ka client i bɛ taa sɔrɔ fɛn fɛn bɛ fɛ ka kuma bɛɛ ko ko n bɛ fɛ ka kuma Kia de fɛ donc ne bɛ degun a la kosɛbɛ kosɛbɛ hali ni y'a ɲɛfɔ u t'a faamuya n bɛ sɛgɛn waati dɔw bɛ kɛ ne bɛ dalen bɛ to 23h appel bɛ don faut juste qu'an bɛ téléphone de faga bon ne wulila tuguni n bɛna appel sɔrɔ n mana appel ta togo togo n mana fɔ n b'a di mɔgɔ ma o bɛ explication di donc c'est un problème u bɛɛ bɛ fɛ ka Kia ka explication de donc ni moi je pense que ni ne ka client sera ko o yɔrɔnin faamuya u ka explication ninnu hali ni tora ka kɛ vidéo ye k'a bila u k'u lamɛn u ka baara kɛ n'o ye appel ninnu voilà a degun barika baden de bɛ n kan wallahi a ma nɔgɔn ma hali dɔɔni a ma nɔgɔn yɛrɛ de o de degun bɛ n kan o waatinin na sinon baara in kɔnɔna la ne y'a faamuya kosɛbɛ ah d'accord a ɲini don client fɛ vraiment client u ka kɛ faamuyalibaga ye mɔgɔ tɛ se ka appel ta kuma bɛɛ wa i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ jɛ ka bɛɛ répond ɲɔgɔn fɛ o tɛ bɛn donc a yɛrɛ nɔgɔya da kɛra sababu ye sisan nɔ TikTok donc a bɛ to ka vidéo minnu kɛ TikTok sanfɛ o ye sani i ni mɔgɔ kelen ka kɛ appel la n'i y'a kɛ vidéo ye i bɛ bɛɛ de jɛ ɲɔgɔn fɛ donc client a bɛ kɛ faamuyalibaga ye s'il vous plaît d'accord donc ni gɛlɛya o gɛlɛya bɛ baara min kɔnɔna la tagalen ɲɛfɛ alhamdulilayi ala bɛna nɔgɔya d'aw ye bibi na Kia ye avantage jumɛn de sɔrɔ nin baara in na alhamdulillah bon Aïcha ne avantage baden de sɔrɔ a la hali ka da duwawu minnu bɛ kɛ ne ye tile kɔnɔna na Aïcha a ma nɔgɔn duwawu minɛbaga o ye ala de an b'a ɲini ala fɛ duwawu fɛn fɛn bɛ kɛ ala k'a bɛɛ minɛ ne ye furu min dilan bi a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ n bolo plus de 90 mariages a bɛɛ notelen bɛ n bolo n bɛ fura dilan ka d'i ma don min na n b'a noter cahier de kɔnɔ n b'a date sɛbɛn en même temps n bɛ n sigi k'a résultat makɔnɔ wa ni ma n jaabi n bɛ tila k'i wele k'i ɲininka a ko bɛ cogo di i bɛ dɔ sɔrɔ k'a fɔ n'a ma ɲa n bɛ dɔ wɛrɛ de dilan ka d'i ma awɔ mɔgɔw kɛcogow tɛ kelen adamadenw dolow tɛ kelen kow ka ca voilà donc foli bɛ kɛ n ye san kalo 12 wariw bɛ di yan finiw bɛ di yan bonyaw bɛ kɛ n ye donc avantage mun b'a la o ye ne bɛ ka jigi tuguli mun kɛ o ka di ala ye ne bɛ ka furu dilanni min kɛ o ka di ala ye o y'a avantage belebele voilà n b'a kɛ ala de kama voilà
d'accord alisa ala ka barika don a la Amina ya rabbi. alisa ala ka kɛ baraji Amina ya rabbi. sinon nafa b'a la yɛrɛ de kosɛbɛ Ala ka yɛrɛ dɔw de minɛ. donc ni e min ye Kia ka produit utiliser i ye nafa sɔrɔ a la den ko ta bi yan nɔ a caman caman yɛrɛ da ser'u ma donc n'a ɲɛna a ka kan i ka weleli kɛ a tan ni Kia vraiment nin kɛra nin ɲɛna n'a ma ɲa fɛnɛ mɔgɔw ka kow tɛ kelen Tɛ kelen ye. donc dɔ bɛ se ka fura san bi a kɛ ko kelen a bɛ nafa ɲa ye dɔ bɛ se k'a san ko 3 san ko 4 kɛ mɔgɔw ka ko résultat nacogo tɛ kelen mais toujours c'est la communication qui est la base C'est ça. voilà donc a bɛ communiquer ni Kia ye n'Ala sɔnna ma an bɛɛ b'an sago sɔrɔ N'Ala inchallah sɔnna inchallah. d'accord Kia sisan comme émission kɔni bɛ ka sa kuncɛma yɔrɔ ma dɔɔni N'Ala mais a ka kan ne ka question dɔ poser kunna sɔnna. OK. an bi musomisɛnninw ka conseil ni di parce que n bɛ kuma fɔ n tɛ n yɛrɛ bɔ a la ka conseil ni kunkurunin di pour que foyer bɛ se ka sinsin cogoya min na furu bɛ cɛ ni muso de bolo ɲɔgɔn fɛ mais belebele bɛ muso de bolo ladilikan jumɛn de b'e bolo ka di musomisɛnninw ma bi Bon, ladilikan min bɛ ne bolo ka di musomisɛnninw ma bi o de ye u k'a ɲini u k'u cɛw dɔn u k'a ɲini k'a dɔn ni ne partenaire ye ni ne ka d'a ye ni ne man d'a ye ni ne ka sotigi ye ni ne ka d'a ye ni ne man d'a ye n'i ye cɛ bonya n'i ye cɛ gasi sigi wallahi ala a tɛ i tɛnama ko k'i la awɔ ne b'a ɲini musomisɛnninw fɛ u ka sanuya fara u boloda la u ka cɛ ka entretien u k'o fara u boloda la u ka sabali u k'o fara u boloda la parce que furu tɛ taa sabali kɔ dɛ awɔ furu tɛ taa sabali kɔ parce que o don kuma ni a la sisan ni wagati na téléphone bɔ ko kelen yɛrɛ la o kɛlen don ka bɛɛ mago sa téléphone b'u bɛɛ bolo dagaw bɛ sisi TikTok yɛrɛ kɔni ne t'a kuma fɛ TikTok y'a ɲagami fan bɛɛ ne t'a kuma fɛ moi je pense que vidéo bɛ bila TikTok kan kuma o kuma i diya i bɛ taa sɔrɔ yen donc je pense yanni i cɛ i ka na i ka tobili ye mun ye i ka baaramisɛnnin bɛɛ kɛ midi bɛ se 13h bɛ se yɔrɔ o y'a sɔrɔ i tilala i y'i ko k'i jɛ i b'i ka TikTok ni ta i b'i sigi i b'a filɛ ni su kora fɛnɛ téléphone faga TikTok bila i k'i occuper papa la awɔ i occuper a la i kan ka ko ni minnu k'a la o k'a la n'i ye cɛ dege mun na a bɛ taa n'o de ye o n'i m'a dege mun na a tɛ taa n'o ye en tant que e tɛ k'ale dege o la ale b'a kɛrɛ la a damana sokɔnɔna la téléphone b'a bolo a bɛ k'o digi téléphone b'e bolo e bɛ k'o digi wagati dɔw yɛrɛ la dɔw yɛrɛ tɛ i ɲɛda lajɛ u bɛ bɔ yɛrɛ u bɛ sira minɛ u bɛ taa awɔ u bɛ t'u sigi gɛrɛnw na mais n'a sɔrɔ e bɛ k'i occuper a la e bɛ ka occuper i bɛ ka occupation dɔ de d'a ma donc a tɛ temps sɔrɔ k'a bɛ taga kɛnɛma bilen voilà moi je pense que u ka a jate minɛ furu kɔnɔna la u k'a dɔn nin de ye ne cɛ ye k'a diya n ye ko n'a goɲa n ye k'o dɔn u ka su ka foyer gestion na tobili ka k'a kɛ kuma la a ka mɔ a mɔ kuma la cɛ ka finiw ka ko a ko kuma la k'a bɛɛ labɛn k'a parfumer k'a wusu daraw ka wusu salon chambre i k'i hakili to a bɛɛ la k'a bɛɛ nettoyer buramusow la même chose nimɔgɔmusoninw la même chose parce que furu kɔnɔna la nin bɛɛ de y'a gɛlɛya dɔ ye awɔ buramusow ta b'a la nimɔgɔmusoninw ta b'a la mais n'a ma ɲɛ i nana a kan i bɛ muɲu de ka sabali awɔ n'olu ye fɛn fɛn k'i la i b'o muɲu i tɔgɔ la i tɛ olu kama i bɛ yen i cɛ de kama d'accord n'i bɛ fɛ cɛ ka barika sɔrɔ e bɛ fɛ cɛ ka hɛrɛ sɔrɔ f'i ka k'olu fɛ i k'olu bonya hali n'u y'i tɔɔrɔ a t'u ta laban n'Ala sɔnna ma i bɛ nɔbɔ ko la don la n'an bɛ taa an bɛ se ko bɛɛ ye dɔn dɔn de donc o ladilikan de bɛ n bolo k'a d'u ma ne t'a kuma fɛ ne t'a dabilalen d'accord d'accord Kia ne bɛ k'an signale k'a fɔ ko wagati tɔ man jan tiɲɛ kɔnɔna la rubrique laban b'an bolo o de ye rubrique astuce ye dɔgɔkun o dɔgɔkun n bɛ astuce dɔ ɲini k'a di an lajɛbagaw ma n bɛ min ta mɔgɔ wɛrɛ kun la n bɛ dɔw fɛnɛ sɔrɔ réseaux sociaux kan donc n bɛ n ka dɔnta fitinin min di n b'o di mɔgɔ ma mais bi astuce tɛ ne bolo dɛ ne m'an yɛrɛ bila la yɛrɛ k'a bɛ ne bolo dara Kia kan ne fɛnɛ y'i yɛrɛ de lafiya ni dɔgɔkun in kɔnɔ sa n ko fo Kia de kana astuce di ne ka plateau kan ne t'a kuma fɛ wa n ta tɛ manamana ko ye bi dɛ n yɛrɛ de bɛna n diya astuce fɛnɛ fɔ a ye Kia i ka astuce dɔ ye fe ci TikTok kan charbon lemurukumuni mɔgɔ y'o commenter koyi ne yɛrɛ kɔni m'a essayer fɔlɔ dɛ mais n yɛrɛ y'a ye plus de combien de commentaires i tun bɛ to k'a afficher k'a bila o voilà donc a ka di ne ye sisan nɔ i k'o di ne yɛrɛ fɛnɛ kanubagaw ma bi k'o filɛ nin ye sa Aïcha Zuli ok problème t'a la astuce charbon et citron astuce mun don a dabɔlen don minnu kama i b'a fɔ depuis denmisɛnninya la n'i ye problème dɔ sɔrɔ ou bien ni dɔ ye mauvais sort lancé i ma ou bien i ye i to jeune fille la i ye ko dɔ kɛ cɛ dɔ la o ye mauvais sort dɔ k'i la ka dabali dɔ k'i la voilà a b'o o de wuli ka bɔ yen en même temps ni siri b'i kan a bɛ siri wuli ka bɔ yen i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw siri bɛ bonya u ma f'u bɛ mabɔ bɛɛ la a bɛ kɛ fɔ donni de b'u kunna voilà astuce in dabɔlen don olu de kama n'i ye cɛ de ye i bɛ charbon kuru 9 ta n'i ye muso de ye i bɛ charbon kuru 7 ta charbon kuru 7 i bɛ son dɔ de ɲini i bɛ charbon in kuru 7 kɛ son kɔnɔ n'i y'a kɛ son kɔnɔ cɛ ni muso bɛɛ ye lemurukumuni 3 de lemurukumuni den 3 i b'a tigɛ i b'a ji de bisi ka kala i mago t'a fara la i mago b'a ji de la lemurukumuni ji de bɛ bisi ka kɛ charbon in na i bɛ sɔrɔ ka ji kɛ charbon in na ji min bɛ k'a kan mun b'i sɔrɔ k'a bɔ i kunkolo la fo i sen
i b'o ji de kɛ a kan i b'a sigi tile de kɔrɔ pendant 3 heures a bɛ sigi tile de kɔrɔ ale tɛ kɛ sufɛ baara tɛ a bɛ kɛ tilegan fɛ de tile de b'a ka baara k'a la 3 heures de temps n'i y'o kɛ i b'a ta i b'i ko a la n'i b'ale kɛ i b'a kɛ a 4 fois n'i y'a kɛ bi a kɛli ɲuman ye vendredi de i b'a kɛ vendredi ka samedi kɛ ka dimanche kɛ a laban ye lundi parce que i ye muso de 4 fois mais n'i ye cɛ de a da ye dimanche ye 3 fois i bɛ se 3 fois ma yɔrɔ o yɔrɔ i yɛrɛ bɛ na ye don dɔ de b'i kun a bɛ wuli ka b'i kan n'i y'a ye i ye nin bɛɛ kɛ 4 fois a ma ɲa ça veut dire que siri bɛ yen a ka girin de donc i bɛ segin a kan tuguni k'a kɛ jusqu'à ce que i bɛ na nɔya la inshallah ala ka faamuyali ko ɲuman ala ko d'a ma voilà j'espère que a y'a faamu fɛn min don cɛ minɛ fura tɛ muso minɛ fura tɛ cɛ b'a kɛ muso b'a kɛ a kun ye ni la yɛrɛ kɛnɛya ye a kun ye ka lafiya di ni yɛrɛ ma farisogo ma ka siri tigɛ a bɛ siri tigɛ complètement parce que ni siri tigɛra garisɛgɛ bɛ foni fɛn caman bɛ na o kɔnɔna la d'accord o faamuna kosɛbɛ yɛrɛ de ala ka barika don a la amina yarabi amma d'accord ala ko do amina yarabi kiya émission bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma d'accord folikan jumɛn de bɛ kiya bolo bi ka lase kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma clients bref quoi d'accord ni yɔrɔnin na ne bɛ n ka musokɔrɔba fo a bɛ amdalayi ni wagati in na bagayogo muso ne b'ale fo ka n fa fo ni yɔrɔ in na a bɛ Dakar sira kan ne ka foli belebeleba ye n ka clients ta ye client sɛgɛnbali ɲina balo minnu bɛ ne suit san kalo 12 u bɛ n ka susu en même temps u bɛ n wolo u bɛ dugawu kɛ n ye foli belebeleba aw ta ye ala k'aw bɛɛ lajɛlen sara ne bɛ aw ka teleso jamana aw bɛɛ lajɛlen fo yarabi ala ka barika don baara in na ala k'a ta ɲɛ Aïcha i yɛrɛ ala k'i sago d'i ma merci beaucoup i ka bonya la ani ka nisɔndiya la ala k'an to ɲɔgɔn ye amina yarabi ala k'o dɔn an yɛrɛ fɛnɛ b'i fo kosɛbɛ parce que vraiment vu que i ka baara bɛ togoya min na temps bɛrɛ t'aw bolo mais ka i ka ci dɔ bila bi ka n'anw ka wele jaabi ka na anw bɔ ko dɔ kalama anw tɛ min kalama o fɛnɛ ye bonya belebeleba ye ni ce yɛrɛ ye ala k'i bolo mɛn i ka baara la halisa donc amina kiya bɛ numéro di mɔgɔw ma pour que numéro min bɛ sɔrɔ numéro min na baara canal kɔnɔ quoi d'accord baara canal kɔnɔ min sɔrɔ numéro min na o ye n ka télécell de o ye 53 71 08 03 d'accord 08 04 plutôt d'accord mais c'est k'a kan 53 71 08 04 bon minnu bɛ fɛ k'an wele whatsapp kan ale tɛ whatsapp kan whatsapp numéro ye 97 25 73 98 97 25 73 98 voilà n ka compte TikTok ye Kia Univers Service n'i y'o taper dɔrɔn i bɛ taa n congolen sɔrɔ yen ne t'a kuma fɛ yala ne t'a kuma fɛ Kia ma nɔgɔ d'accord ni bɛɛ de faamuna a yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ala ka faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ka segin a ka ko kura ye a kɛtɔ bɛ kumaw kan parce que Kia ka farin dɔɔni ne t'a kuma a y'a ka farin de o ok sisan Mali Kunnafoni TV kanubagaw ni ne tun bɛ an bolo bi ka yira aw la ni ne fɛnɛ tun b'an bolo k'o explique aw ɲɛna Kia de tun bɛ ne bolo bi an se ka fɛn caman faamu musoya hukumu kɔnɔna la j'espère que a y'a faamu parce que ne yɛrɛ fɛnɛ ye fɛn caman faamu kosɛbɛ n'aw y'a appliquer fɛnɛ a ka fisa n'aw ye Kia wele fɛnɛ ka na ni fɛn ninnu dala kelen dɔw tester a bi ɲa ala ka barika don a la halisa an b'a fɔ aw ye o la inshallah ala ka dɔgɔkun wɛrɛ ɲɛna bye bye